caman bɛ yen k'an ka maaw k'a dɔn k'a fɔ ko baara n'a kɛcogo la Bamakɔ bɔlɔmisɛn dɔw fana bɛ yen u bɛna n'olu datugu yɛrɛ de pewu min ye maaw tɛmɛ yɔrɔ dɔ ntɛnɛn ni datuguli fala ye anw kɔni bɛ tumutu yan y'a fɔ a bɛ sira ye i ni ɲagadugu ka bɛn a la dɔrɔn ni ɲagadugu min ka ɲi o ka ɲi fala ye n'ale ko tɛmɛtigɛ min fɛ tɛmɛtigiw fɛ wa baaraw bɛɛ lajɛlen ye ko a ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo sini o ye an ka lakana tigilamaw ye fala ye ko Bamakɔkaw k'a faamuya dunanw b'an fɛ yen u ka taa ni ka seginw ka nɔgɔyali baara bɛ ka kɛ o kɔnɔna na polisiw bɔra ka ɲɛfɔli kɛ hali su in na télévision la ɲɛfɔliw fana bɛ ka kɛ fala ye min ye dugudenw ye olu fana bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ni jamanakuntigi saba u bɛ se ka kunbɛn cogo min na sini ka ɲɛ cogo min fo ka taa se CICB kɔnɔna na ka baaraw daminɛli kɛ fo ka taa se a kuncɛli ma an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka baro in sigi hɛrɛ ani baden na i n'a fɔ Niger ta kɛra cogo min na salon Mali fana a ka se ka bere ta k'a di capitaine Ibrahim Traoré ma Burkina fala ye ale bɛna na bila Asimi nɔ na san kelen baara kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ o kɔfɛ sa Cani ko tigiya tɛna sɔrɔ ka d'ale ma AES fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔna na an b'a kibaruyaw bɛɛ lajɛlen da Outlook kan an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wolomasiri Tabaw ye wulikajɔ min kɛ Ɲɔrɔnkaw fɛ yen k'o ɲɛfɔ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari k'o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Duguladenw bɛ ka fɛn o fɛn fɔ Mali ni Moritani dancɛko la sigana ko la wulikajɔ kan ka kɛ a la k'a ko jateminɛ a bɛ waati jan bɔ maa caman y'a fɔ k'a fɔ ko maramafɛnw bɛ ka don min ye Mali ni Moritani dancɛ la maramafɛn minnu bɛ yen bi n'olu bɛna kɛ ka mugujugu ci ni fɛnw kɛ an ka jamana kɔnɔna na armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na nin kalo in tile 19 min ye Kumare n'a ka cɛdenw ye Ɲorokaw fɛ yen olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min senfɛ u taara bɔ kɛlɛkɛminan pipɔgɔden ka fala ye moto 30 min ye nɛgɛjurusiminanw ye ka taa se bɔlɔlɔ sira fɛ sa baara bɛ kɛ cogo minnu na Bamajɔlen ni wawalekɛbaw fɛ u b'u ka vidéo dilan cogo min u b'a labɛn cogo min na nin bɛɛ lajɛlen minanw min ye Ɲorodi Sahel Wolomasiri Tabaw ye u taara b'o ka fala ye vidéo dɔ yɛrɛ bɛ yen u y'o ye u kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali minnu ta sa dugu dɔ bɛ Ɲoro kɛlɛfɛla la n'u b'a fɔ ma ko Sewunde ka u kun kɛlen don ka dugu jukɔrɔmugu kɛ k'olu ka dugu bɛɛ lajɛlen lamini armée a bolo dara o vidéo in kan ko ye fala ye ja in kɔnɔna na sa baara minnu kɛra k'a daminɛ kabini kuma jan minanw nana cogo min na ka baara ninnu kɛ ka cogo nin bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye armée ye a bolo taara da o vidéo de ka Bamajɔlen ninnu ka yɔrɔ karila u bolo o la sa min ye nin kalo in tile 20 ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa sa ale bɔra ka kibaruya di ko Ɲorodi Sahel kaw fɛ yen kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ min ye nin baara cɛjugu ye o de kɛra moto 30 nɛgɛjuruciminanw telefɔniciminanw vidéo labɛnw kɛlen don cogo min na maramafɛnw ni kɛlɛkɛminanw caman baden Ɲorodi Sahel sɔrɔdasiw sera ka wulikajɔ kɛ k'u bolo da o kan Diripa ale kɔni ye communiqué in bila bɔlɔlɔ sira fɛ ka tila k'a di bɛɛ lajɛlen ma baro kɛlɛtigiw ko sa ko ka Wolomasiri Tabaw fo wulikajɔ ni timinandiya la maaw la kɔlɔsili la ko ka dɔ fara baara kan nka min ye dugudenw ye ko halisa k'u yɛrɛ fana ka dɔ fara u ka baaraw kan u bɛ se cogo min na ka se ka kibaruya sanumanw k'olu ta k'o di an bɛ segin ka taa Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ka se ka niw kisi maa minnu bɛ yen n'olu ye kalan kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la école Mama Cham kɔnɔna na n'o y'a école kɔrɔw ye olu n'u dɛmɛbaajɛkulu olu ka jɔ kɛ wulikajɔ min n'o ye jolidi min n'u bɛna na di Wolomasiri Tabaw ma o kɛra u ka assemblée ko in sigi sen kan min ye maa ko kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ kaw filɛ.
joli di ye adamadenya walew la sahalenba ye mun nafa tɛ se ka fɔ ka ban bawo a kɛ sababu ye ka maa caman ni kisi o siratigɛ de la kalansoba Mama Cham Podrom na commune 1 kɔnɔ a kalanden kɔrɔw ka jɛkulu association des anciens élèves u ye ni joli di kɛnɛ in labɛn k'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma ani maliden bɛɛ lajɛlen minnu mago bɛ jɔ joli la furakɛli waatiw k'u ni kisi. Association yi an créé ni a bɛ san kelen bɔ sisan an ye lancement kɛ bon an bɛna assemblée générale fɔlɔ kɛ bi donc an y'a activité dɔ kɛ ka tɛmɛ bon an ko assemblée générale la pour avant k'an k'o daminɛ an ye hakilina ta k'a fɔ an bɛ joli di kɛ à l'endroit des forces de défense et de sécurité parce que an ka jamana bɛ ka situation min na bi an ka kɛlɛkɛdenw vraiment u kan ka encourager an kan k'u soutenir cogoya bɛɛ la an bɛ se ka mun kɛ u ye k'a kɛ parce que olu bɛ kɛlɛ la ni an bɛ lafiya la olu bɛ ka anw sécuriser u bɛ k'an ka intérêt sécuriser donc ni ala y'a kɛ minnu bɛ bana ni u mago bɛ kɛ jeli la donc c'est pour ça que an ye hakilina in ta vraiment ka an ka finitigilakaw dɛmɛ. Je suis un ancien élève de Mama Cham, promotion 99. Nyata ko folo donc à Tungakan, Angana, Kana Anjolidi, déjà c'est pour le pays, c'est pour les Maliens, c'est pour tout le Mali. Et encore, Nafaba de Joldi là, parce que Joliflen a fait intéressant. Kafara Kalanden Korolonga Jokului ani ma caman kan, Mama Cham kalanfaw a kalandenw fo ka taa se a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye ni ŋaniya ɲuman in tɔpɔtɔ o caman bɔra ka t'u joli di maaw ni lakisili kama. Bon, ne yɛrɛ kɔni nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'an joli di mais vraiment c'est une très bonne initiative parce que an tɛ se k'a fɔ ka ban joli bɛ nafa min b'a la an bɛ k'a di yan a bɛ nafa ɲɛ mɔgɔ caman ye minnu mago jɔnjɔn b'a la a b'u ka vie yɛrɛ sauver. Ne bɛ bac kɛ ɲina a nafa ka ca parce que i bɛ i tɔɲɔgɔnw ni sauver. Ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ɲɛna u kana siran u joli di parce que an bɛɛ ye mɔgɔninfin de dɔw bɛ joliko dɛsɛ b'u la u bɛ sa joli de kama donc ni joli bɛ mɔgɔ min na u kana ka n'u joli di a tɛ foyi kɛ mɔgɔ la a man jugu. Donc jolita koba do bon n y'a di i b'a di fɔlɔ ka nin dɔ de lakana donc o hukumu kɔnɔna la an y'an joli di kalanden minnu tun bɛ yan fɔlɔ depuis yan daminɛ la fo bi olu de ye nin sigi sen kan ka na kɔsani na u ye fɛti wɛrɛ organiser yan ka premier national ka cadeau d'a ma ka fɛn caman kɛ bon bi u nana ka na joli di la vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Jeli dili tɛ kɛ kun fɛ ni maa min y'a ŋaniya ta k'a bɛna joli di kumaw bɛ kɛ ni a ye ka joli sɛgɛsɛgɛ ani ka jateminɛli caman kɛ yaasa a bɛ joli mun di o cogoya ka se ka dɔn o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ joli marayɔrɔ soba Banginda maaw fɛ. Yani ka joli di sɛgɛsɛgɛli dɔw de bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ fɔlɔ ɲininkali dɔw bɛ kɛ ani k'i lajɛ yani ka joli di o bɛ sɔrɔ mun fɛ an b'a lajɛ fɔlɔ i si il faut que i si ka san 18 sɔrɔ ka taa bila san 60 la n'o bɔra yen il faut que i poids a ka daminɛ san 50 la ka kilo 50 la ka yɛlɛ bana dɔw bɛ yen nɔ i bɛ ɲininka olu la n'a sɔrɔla olu t'i la donc o bɛ sɔrɔ diabète b'o la o ye cœur dimi ye o ye fɛngɛ bana wɛrɛ tension ni tension yɛlɛlen don ani fɛn caman b'a a kɔnɔna na donc an b'o ɲininkali k'i la fɔlɔ n'o ɲininkali bɛɛ kɛra tuma min na k'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o si t'i la donc n'o banna tuma min na dɔgɔtɔrɔ bɛ sɔn ka i lajɛ k'i ka tension lajɛ k'i ɲɛw lajɛ k'a lajɛ sɔrɔ ani min t'i la ni n t'i la pour que i ka se ka joli di. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ Mama Cham kalanden kɔrɔw ka jɛkulu in u bɛ wulikajɔ caman kɛ yaasa kalanso min ye dɔnniya d'u ma o cini kalansoba in ka se ka to yiriwalen ka sifinnakaw caman kalan ka siniɲɛsigi sira ɲuman don kɔrɔ. Fala ye bi ye farafinna farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka donba ye donba min n'o ye Coupe d'Afrique ye farafinna ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ a ta ko 35 na a bɛna sigi Marokokaw olu fɛ yen min ye bi ye sa n'o ye décembre kalo tile 21
k'a daminɛ o la sa ka taa se janvier kalo tile 26 ma min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye a bɛna kɛ marokukaw fɛ yen min ye ko daminɛ sa o hukumu kɔnɔna na Maroc ale min yɛrɛ jatelen no ŋanaminɛŋanaw la ŋanaw fɛ Falaye ale ni Comore de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi tulon daminɛ na nɛgɛ kaɲɛ 20 waati farikolo ɲɛnajɛkɛla min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen no Prince n'o ye masakɛ denkɛ Moulaye Abdallah ye n'u b'a wele nanzarakan na ko complexe sportif Prince Moulaye Abdallah arabakaw fɛ u ka faaba kɔnɔna na balontan in bɛna kɛ yen min ye waraw ye n'o ye Atlas waraw ye Falaye n'o ye Maroc équipe tɔgɔ ye a b'a yɛrɛ fɛ yen wa min ye belebelew ye bi farafinna a bɛ olu fɛ koyi kɛnɛ in kan sa ko fɛn ye farafinna k'a bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen farikolo ɲɛnajɛ in kan ka kɛ dulata 52 o de kan ka kɛ kalo in tile 18 a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni sera kɛnɛ ka ye Falaye équipe 24 o de kɔni bɛ dulata in kɔnɔna na o tilalen no groupe 6 ani ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen ye dulatala belebele jɛkulu belebelew ye jɛkulu fɔlɔ la sa Maroc ale bɛ yen Mali bɛ yen Zambie bɛ yen ani Comore min ye jɛkulu filanan na Egypte bɛ yen Afrique du Sud Angola ani Zimbabwe jɛkulu sabanan n'o ye groupe C ye Nigeria bɛ yen Tunisie Uganda ani Tanzanie groupe D kɔnɔna na sa Sénégal bɛ yen RD Congo bɛ yen Benin ani Botswana min ye groupe E kɔnɔna na sa Algérie Burkina Faso Guinée équatoriale Soudan olu b'o kɔnɔna na min ye groupe F kɔnɔna na ye Falaye Côte d'Ivoire jɔnjɔn b'ale min bolo ani Cameroun ni Gabon ni Mozambique olu fana kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kuru kelen kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin ko in kɔni ye kafu yɛrɛ y'i bolo fa k'a to ɲina Falaye n'a y'a sɔrɔ salon na sini ko Côte d'Ivoirekaw fɛ yen dollar wari miliyɔn 7 o de dira zen ta ye dollar wari miliyɔn 10 ye ni maa min sera ka jɔnjɔn in ta Marokukaw fɛ yen Maroc yɛrɛ bɛ ka labɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ tulonkɛ in bɛ se ka ja cogo min bonya ani karama kɔnɔna na sabula nin kɔfɛ min ye san 2030 diɲɛ balontanba n'o ye coupe du monde ye o kan ka taa Maroc Espagne ale ni Portugal kaw fɛ yen Maroc b'a to sa nin ko bɛ ka se ka ndolati yɔrɔw dunan kuma yɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen labɛn Côte d'Ivoire jɔnjɔn b'ale min bolo yalama ko a bɛna segin n'a ka jɔnjɔn ye i n'a fɔ a kɛlen don cogo min na wa k'o bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Sénégal Egypte ni Maroc k'olu kɛlen don k'u bila waragolo la ko nka ko min ye Maroc Nigeria ni Cameroun ye ko maa kana jɔ olu la ale ni Sénégal ni Mali n'a ɲɔgɔnnaw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka balakatu kɛ nin ko in kɛnɛ ka Falaye ko nka ko min tɛ wuli fiyewu u ka jateminɛw tubabulakaw ka jateminɛw ye Falaye ani farikolo ɲɛnajɛ dɔnbaaw ka jateminɛ ye Sénégal Egypte ni Maroc k'olu de kɔni ye équipe belebelebaw ye nin waati na minnu ka dolatilaw bɛ sen kan kosɛbɛ o kɛnɛ kan kununko kafu ɲɛma ale fana bɔra ka laseli kɛ laseli min ni a kɛra ko digitigɛ ko ye maa caman bolo sabula o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye arabakaw fɛ yen n'o u ye u ka Maroc jamana faaba ye min ye kafu ɲɛma ye Patrice Motsepe ale y'a yira sa k'a fɔ ko Coupe d'Afrique min kan ka kɛ san 2028 ko n'o bɔra la ko Coupe d'Afrique bɛna kɛ san 4 ye yaasa ndolatilaw yɛrɛ bɛ se k'u lafiya cogo min na ko nka ko min ye san 2027 la ko bɛna Coupe d'Afrique dɔ yan fan fɛ min ye san 2028 ye ko n'o bɔra ko Coupe d'Afrique ye ko fo min ye san 2032 ko a bɛna sigi sen kan a bɛ kɛ san 4 o san 4 ye ko min ye ŋanaw ka dɔ bɛna sigi ko Ligue des Nations ka se ka farafinna san mun na ni balontan tɛ yen ni Coupe d'Afrique tɛ yen ka se ka o tan k'o kɔfɛ sa fana k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa fina ndolatanw ye a ka kɛ waati la FIFA ni CAF FIFA yɛrɛ ale ka gɛrɛ tɛna sigi farikolo ɲɛnajɛkɛlaw kan cogo min farikolo ɲɛnajɛlaw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ lafiya cogo min ko ye farikolo kɛla minnu ni sigi kelen n'olu k'olu kɔnɔ kosɛbɛ o ye Mohamed Salah ye Victor Osimhen ka taa se Achraf Hakimi ma ka taa se min ye bɔ fana ko maaw kan k'u hakili t'olu la k'olu bɛ se ka balakatu dɔ kɛ nin ko in kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ in a bɛ daminɛ bi ni Ala sɔnna a ma ni kalo tile 21 n'o ye bi ye nɛgɛ kaɲɛ 20 waati Maroc ale ni min ye Comore bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye sini min ye sɛgɛw ye olu bɛ don tulon na u ka dege karamɔgɔ ale yɛrɛ tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ kununko sufɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye Mali ale ka ndolatan min kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye ani jamana fɔlɔ min kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Zambie tɛ Zambie do dɛ an n'olu de bɛ kulu kelen na o an n'olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma groupe E kɔnɔna na anw de bɛ yen anw ale ni Mozambique anw ni Zambie ani Comore an n'olu de bɛ kulu kelen kɔnɔ donc ani Zambie de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye Zambie ma nɔgɔ dɛ Kalusa Bouale a ka maa ninnu tɛ
ninnu delila ka ko dɔ k'aw na demi-finale la Tunisie dɛ o kelen de don awa an bɛ bi ta jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kibaruyaw olu dira aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ k'an to Tɔnbɔkutu yan ka Tɔnbɔkutukaw fana bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Falaye Tɔnbɔkutu alimami denkɛ n'o ye Abdramane Ben Sauti denkɛ n'o ye Alpha Ibrahim ye an b'a fo Jingari Bɛrɛkaw fɛ yen bi tilegan in na fana an bɛ foli ta ka ɲɛsin Kirshanbakaw ma Kirshamba ale ye dugu ye min bɛ Dire marabolo la ka Direkaw bɛɛ lajɛlen fo Ɲaboyero ka du min ye Konatew ye k'u bɛɛ lajɛlen fo Direkaw olu fɛ nin waati na a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra